aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalalikanw ye dɔgɔkun kibaruyaw la. Jɛkulu min sigira sen kan farafina ani faransi ka lajɛrɛ ɲɛbila baaraw kama, Abdala Kulibali ni a ɲɛmaaba kun ye ale Senu Zaf. A taara ka taa foli bila Seydi Sherif Usmane Madani Haidara la. Bɔɲɛ in senfɛ bonyamasegin de kun don ka ɲɛsin karamɔgɔba in ma, ka ɲɛsin a ka wulikajɔw ani duwawudenw na walasa lajɛrɛ in a bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na. Amadu Kamara, Ibrahim Kulibali, Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la. An ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Bonya be manden, bonyamasegin o fana be manden. Ka kaɲɛ ni o taabolo ye, kulu min tun sigira ka Faransi ani farafin jamanaw ka ɲɔgɔn kunbɛba ta ko 27 koɲɛw labɛn n'an b'a wele ko Comité national d'organisation du sommet Afrique France. N'a ɲɛmaa ye Abdala Kulibali ye. A nana bonyamasegin foli ani barikada o kɛ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ye. Ka sababu kɛ a ye dugawu min kɛ ka ɲɛsin nin ko labɛnni ma, k'a yira k'a fɔ ko dugawu in ko Ala barika la k'a jaabira. Fɛn min kɛra Ala tɛgɛ de don, an ka cɛya tɛ dɛ, i bɛ Ala tɛgɛ ye nin ko la. Donc mɔgɔ minnu y'o deli i bɛna u fo, u cɛw ni baraji u ye min kɛ Ala y'a mɛn. Donc an nana waleɲuman dɔn de la. An ye baara kɛ o tiɲɛ, on a travaillé c'est vrai. Wallahi Ala tɛgɛ bɛ nin na ani n ye min fɔ ka d'an kan. An ka mɔgɔba minnu bɛ dugu kɔrɔ, minnu bɛ yan ni minnu tɛ yan, wallahi u bɛɛ tɛgɛ bɛ nin na. Olu fana ka kuma bɛ passer olu de fɛ, dɔnnibagaw nana fo vraiment. Cɛw ni baraji hali bi u ka dugawu kɛ faso ye. Ne olu ye dugawu kɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ n'Ala n'a kira sɔnna Mali ye nin défi relevé cogo min na an bɛ fɛn caman relevé ten. Mɔgɔw ye ne wele ka bɔ kɔfɛ k'a ko vraiment u t'a dɔn kɔni olu tun ɲɛna k'an tɛ se, mais u t'a dɔn min bɛ dugu in kɔnɔ yan. Maliyɛnw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an ka mɔgɔbaw ma n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka wuli ka dugawu kɛ ko tɛ yen min bɛ se ka Mali bali. Donc n nana fɔ vraiment hali bi u ka dugawu kɛ Mali ye parce que ko tɔba de bɛ kɔfɛ. Difficulté fɔlɔ ye min an yɛrɛ jogow ka yɛlɛma, foyi fana tɛ se ka kɛ n'an jogow ma yɛlɛma. Donc a bɛ dugawu kɛ hali bi k'an bɛɛ fana bila sira ɲuman kan. Ala bɛ mɔgɔ dɛmɛ i k'i yɛrɛ dɛmɛ quoi. O kadara kɔnɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madani Haidara a nisɔndiyara ni maa ninnu ka nali la, k'a yir'u la k'a fɔ u ye wale min ta ka ɲɛsin ale ma a diyara ye, a bɛnn'a ma. Sabula nin ye wale ɲuman dɔn de ye, ka tila k'u fo ka dugawu k'u ye hali bi baara minnu bɛ kɔfɛ ani bɛn ani kelenya o min laɲininen don an ka jamana kɔnɔ ko Ala ko sabati Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Alhamdulillah, an bɛ Ala de fo ka Ala barikada. Sommet min kɛra Mali in kɔnɔ yan, komi Kulibali bɔra k'a fɔ cogo min na, mɔgɔ caman bolo Mali tɛ se, mais adamadenw n'aw bɛnna fɛn caman ka bɔ aw bolo Ala b'o dɔgɔya. Ala sɔnna sommet in sera ka kɛ hɛrɛ la, k'a tɛmɛ hɛrɛ la, n'a fɛn o fɛn nana bɛɛ wasalen ta la. Ni kɔrɔ b'o la, o bɛ Mali ka bonya de yira, a bɛ Mali ka kɔrɔta de yira. Baara in bɛ daminɛ tuma min na u ma a kɛ an kɔfɛ, u nana bonya da an kan ka dugawu ɲini. Ala sɔnna fana baara in nɔgɔyara an sago la, u segira tuguni ka na bonyama barikada kɛ. O ye diyagoya de ye, mais anw bolo anw b'a fɔ ko kun t'a la parce que ne ye maliyɛn de, fɛn o fɛn bɛ ne faso kun kan fɔ ni ne tɛ se min na ɲɔ tɛ a ka kan ne k'o kɛ maliyɛnya kama, o ye diyagoya de ye, o ye maliden ɲuman bɛɛ ma diyagoya de ye. Fɛn o fɛn bɛ faso tɔgɔ bɔ k'i faso kɔrɔta o y'i ma wajibi de. Bon mais an fɛ bamananw b'a fɔ bonya bɛɛ bonyamasegin bɛɛ. Alors ni u nana dugawu ɲini daminɛ na, baara ɲɛna, u nana bonya barikada la, o y'an ka jamana taacogo de ye, o y'an ka jamana sigicogo de ye. An b'u fo k'u fana barikada k'a fɔ nin bɛɛ ko a tɔ caman bɛ yen komi a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, mais a ka fɛnba, ale ye fɛnba min fɔ, fɛn belebele min bɛ se ka Mali lafiya ko o ye bɛn de, fo malidenw ka bɛn de. Bɛɛ k'a dɔn faso in joli y'i kelen kungo de. N'o kɛra dɔrɔn n'an farala ɲɔgɔn kan, ni Ala farala an kan, an bɛ hɛrɛ o hɛrɛ nata an b'a sɔrɔ. Mana an b'a deli Mali Ala k'a lafiya, malidenw Ala k'u bɛn. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ka kɛɲɛ ni nin koba labɛnni an ka jamana fɛ. A kɔni ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bonya, sanga ani waati, su ani tile, ka dugawu kɛ, ka tila ka hakilina ɲumanw jira k'a ɲɛsin nin kulu labɛnbagaw ma. K'a ɲini Ala fɛ
baara min kalifalu ma ala ka baara in ta fanga d'u ma ni maa fila n'o ye Abdala Kulubali ani karamɔgɔ Said Sherif Usman Madani Haidara u ka nin sigili u da sera fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛn ni sigi ka fɔ n'o la ɲininen don an ka jamana kɔnɔ ka tila ka bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o la ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ sigili a kɛra sigili nafamaba ye bari sabula a kun cɛra ni dugawu ka ɲɛsin maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ani Mali jamana ma. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don jiko ani kuranko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a ye visite boloda ka ɲɛsin jisɔrɔ sira dɔw ma walasa ka t'i ɲɛda jiko lahalayaw kan sani jiko gɛrɛngɛrɛn waatiw cɛ Amadu Kamara Seydou Ɲari. Minisiri min ka ca bɛnnen bɛ kuranko ani jiko koɲɛ ɲɛnabɔli ma Malik Aluseni a ye taama boloda ka t'i ɲɛda jibondo min bɛ kabalakaw fɛ yen ani baara kura minnu bolodara yasa ka jiko ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen jalatigɛ yani finteni bɔ waatiw cɛ. Jiko de b'an ka dugu la aw yɛrɛ ɲɛ b'an na an ka woromɛda yɛrɛ la baɲariw bɛ yan bidɔnw bɛ yan fan bɛɛ an bɛ ji ta ka mɛtiri caman boli ni ji ye an b'a musow an b'a ɲun a la ka ji ta ka mɛtiri 10 mɛtiri 20 mototigiw b'a donni ka di musow ma n'i ma ji donni ka di musow i tɛ dumuni kɛ ni ji tɛ baara foyi tɛ se ka kɛ Zirakɔrɔ yan nɔ n'aw sera ka fɛɛrɛ kɛ cogo cogo ka ji nin ka d'a ma o bɛ diya an ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la jiko kɔni banna jiko banna fo ka dama tɛmɛ Zirakɔrɔ dunfin ne bɛ welekan min lase faamaw ma n'u tulo b'an ka kuma la u ka fɛɛrɛ kɛ cogo bɛɛ la ka ji ni kuran las'an ma tiɲɛ yɛrɛ la o de dekun b'an ka Zirakɔrɔ yan nɔ jiko banna yelenko banna an bɛ dibi la ji min nɔgɔ banna jiko gɛlɛyaba de b'an na yan musow b'a ta depuis 3 heures fo ka dugu jɛ an bɛ turu sigi la an bɛ debaw da yɛrɛ ji kɔsɔ don dɔ bɛ k'a la a di malo kori ji an t'a sɔrɔ tiɲɛ na n'a sera k'an dɛmɛ a ka dɔ wɛrɛ fara sato in kan o bɛ diya an ye n tɛ sato in ka dɔgɔ an na dɛ a b'a ta yan fo tɛrɛnbada muso bɛɛ bɛ ji ta yan n'aw sera ka dɔ wɛrɛ fara sato in kan tiɲɛ na o kun y'an ka laɲini ye. O kadara kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko minisiri ka nin taama a kun tun tɛ dɔ wɛrɛ si ye ka taa sigidalamɔgɔw ka t'u kuma ɲɔgɔnya ani fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛna tigɛ yani finteni bɔ waatiw cɛ u ka taa u da don o bɛɛ lajɛlen na ka faamuyali ko ɲuman k'o di population ma k'u hakili sigi yani finteni bɔ waati cɛ. Visit ni a kɛra a ɲɛna kosɛbɛ an ye maa caman an ni maa caman ye ɲɔgɔn ye ji ko la donc an ye maire ninnu ye sɔrɔ an ye chef de quartier ninnu fana sɔrɔ an taara yɔrɔ bɛɛ la an y'a sɔrɔ ji ko vraiment a bɛ yen donc an kumana installation ninnu bɛ yen sisan an b'an jija gouvernement tɔgɔ la k'u bɛɛ bila pour que ji ka sɔrɔ mais an bɛ se ka min fɔ ko ji sisan kabi décentralisation kɛra maire ninnu olu de kan ka ji di mɔgɔw ma an sera yɔrɔ dɔ la an y'a sɔrɔ installation ninnu bɛ mais u tɛ ka minɛ ka ɲɛ donc mun kan ka kɛ sisan u kan k'u jija pour que vraiment ji bɛɛ ka ji sɔrɔ ka sɔrɔ ɲuman na parce que ji ni mɔgɔ man ka tulonkɛ n'a ye ni ji tɛ balo tɛ donc an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que baara ni kan ka kɛ a ɲɛ ma en tout cas ɲinan kɔni n'ala sɔnna an b'an jija yanni tileman ka se an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ ta pour que ji ka sɔrɔ ji ka di bɛɛ ma mais n'a ji dira bɛɛ ma u k'u jija pour que équipement ninnu u ka minɛ ka ɲɛ parce que n'u donna panne na ji tɛ ka sɔrɔ donc o fana man ɲi donc an kan ka hakili di ɲɔgɔn ma ka baara nin kɛ ɲɔgɔn fɛ aw mun ye presque kabi sɔgɔma fo sisan an bɛ ɲɔgɔn kan an b'aw fo ka wali ɲuman dɔn an bɛ ɲini aw fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye u ka baara u kan ka min kɛ a kan ka ɲɛ f'u ye pour k'u k'a dɔn k'u k'a kɛ a ɲɛ ma parce que hali n'i bɛ baara la n'i t'a dɔn i tɛ se k'a kɛ a ɲɛ ma donc aw bɛ se k'an dɛmɛ o baara la k'a fɔ mɔgɔw ye u kan ka min kɛ ji ko la u k'a kɛ ko ɲuman comme ça n'a ye ɲɔgɔn minɛ an bɛ se ka taa ɲɛ. An b'a yir'aw la k'a fɔ ko minisiri ka nin taama a diyara sigidalamɔgɔw ye kosɛbɛ sabula u bɛɛ lajɛlen u fɛla k'o yira minisiri la ka tila k'a ɲini a fɛ a ka wuli k'i jɔ yaasa jiko gɛlɛya min bɛ olu kan a ka fura sɔrɔ o la yani finteni bɔ cɛ. Mali jamana a minisiri min ka caw bɛnnen don Mali jamana foroba yɔrɔw ani a dugukoloko kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma o fana ye visite kɛ ka taa tanfara walasa ka t'i ɲɛda laɲini gɛlɛnw ka dugukoloko nasira fɛ walasa dugukoloko lahalaya min bɛ tanfara sira ani a jiko gɛrɛngɛrɛnw sababuya la ka sababu kɛ u ka kɔdingɛw gɛrɛni ye sojɔ baaraw dɔw sababuya fɛ ka t'i ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen kan walasa fɛɛrɛ ani dabaliw natigɛ fura ka se ka sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen na an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲamada.
Mali minisiri min ka cɛw bɛnnen do jamana foroba yɔrɔw ani a dugukolokow koɲaw ɲɛnɛbɔli ma Mohamed Ali Bachili a ka wulikajɔw kɔnɔna na walasa ka faamuya sɔrɔ dugukolokow koɲaw bɛɛ lajɛlen na a n'a ka jamakulu ni o y'a ka minisiriso cakɛlaw ye u ye taama kɛ ka ɲɛsin tanfara duguma Manden komini kɔnɔ walasa ka t'u ɲɛda dugukoloko degun kan u ka nin visiti in sen fɛ u sera ka degun gɛlɛn fila de jate minɛ siraba min bɛ kɛ sababu ye tanfara dugudenw a n'a lamini mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka Bamakɔ lasɔrɔ o siraba tigɛli sojɔ baaraw sababuya la ani kɔdingɛba min ni o b'u ka dugu dafɛ o gerenin ka sababu kɛ sojɔ baaraw ye u bɛ baara daminɛ yan u min siranna n t'a kalama mais n ye ɲininkali kɛ n ye n ka servisiw ɲininka a ye na nin dugukolo lajɛ a bɛ bolo jumɛn kan n ka servisiw ko n ye ko yan ye titre foncier numéro 319 du cercle de Kati u b'a fɔ yɔrɔ dɔ ma ko Dorobugu ko yan y'o de u ko yan a titre foncier dilanna 1984 u ko yan a dilanna ko Nimaga k'a feerela Nimaga de ma jɔn y'a feere a ma ko karamɔgɔ ɲare gouverneur de Bamako donc sira y'a san de an nana an ye mun ye an y'a jateminɛ n'an sera an ka kan ka baara mun kɛ an b'a kɛ mais yan bɛ fɛn kelen kɔni fɔ a ka jɛya sira mɔgɔw ma a ka jɛya aw fana ma titre foncier dilancogo n t'o dɔn an b'a dossier lajɛ mun kɔni bi ni ne y'a ye titre kɔfɛ hali ni titre bɛ yamaruya di u ka baara kɛ yan titre kɔfɛ ni sira bɛ tɛmɛ i ka titre kɔnɔ a bɛ d'i ma tuma min i ye sira y'a kɔnɔ o sira a bɛ fɔ o ma droit d'usage maaw mago ɲa sira don i b'i ka titre ta ni o sira ye puisque o ye foroba ta ye foroba nafa ka bon e kelen ka nafa ye ka dugukolo kan donc i bɛ sira bila a bɛ bɔ yanni i ka gere yɛrɛ i bɛ fɛ ka sira mun bɔ i bɛ fɔlɔ k'o de bɔ n'i y'o yira tuma min k'a fɔ n ye sira kura bɔ mɔgɔw bɛ se ka bɔ nin fɛ n'i ye kɔrɔlen gere faamuya bɛ k'a la mais e ye kɔrɔlen gere fo mankan wulila i bɛ sɔrɔ ka kura daminɛ o ma ɲa n b'o fɔ sira mɔgɔw ye a ma ɲa kɔ fana a kɔnɔna o ye jamana ta de ye foroba yɔrɔ don kɔ bɛɛ ye domaine public de ye a kɛrɛfɛla mètre 25 yan mètre 25 yan maa si man kan ka maga a la ɔ ninnu nana don fo kɔ kɔnɔ ka kɔ yɛrɛ yɛlɛma a fan dɔ mètre 25 min bɛ yen ni mɔgɔ man kan ka s'o ma o taara dingɛ sen n'u ko sariya ko titre ye sariya de ye kulu fana bɛ sariya de kɔ o tuma o sariya o y'o bɔ min ka kɔ geren o y'a bɔ min ka kɔ déplacer o y'o sariya bɔ min nisɔngoya kɔnɔna na ka sanga ni waleya ninnu ye tɛnfara dugu a n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen u bɔra ka caya ka minisiri kunbɛn walasa ni k'u haminakow da jira a la dugudenw u ye welewelemada de kɛ ka ɲɛsin jamana maa ɲɛma bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali minisiri min ni o ka ca bɛnnen do jamana forobayɔrɔw ani dugukolokow ɲɛnabɔli ma ko u k'a lajɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bonya walasa olu fa dugukolow o kana se ka ntaraki ka b'u bolo cogoya si la wa u ka sirabakow sira minnu bɛ u ni dugu bila ɲɔgɔn na fo ka taa bila u ka kɔdingɛkow ma olu bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛya ko wa k'u b'a laɲini kiri ka damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen na mun y'an se yan bi tɔɲɔ de y'an se yan an ka dugukoloko an bɛnbakaw ta don ka na se an fɔ ma ka se anw yɛrɛkun ma a sera anw yɛrɛkun ma sisan namara cɛra dugukolo ka dugukolo ni k'a minɛ k'u b'a k'u ta ye an y'o dɔ tuma min na don kɛra dugukolo kɔnɔ togo duman ani yan an bɛ danbɔ de an bɛ danbɔ hali du sanfɛ o de la an sera yan bi ka na an ka dugukolo k'a ɲini faamaw fɛ u ka an dɛmɛ ni sira ye min bɛ se ka to an ka dugukolo bɛ k'an ta ye an n'olu y'an dɛmɛ o de bɛ diya an n'o tɛ an tɛ diɲɛ dugukolo kɔ bi an tɛ diɲɛ ko sini hali ni ka duguden kuru ni bɛ to a la hali bɛɛ bɛ sa i y'a mɛn an filɛ an n'ala tigɛ a ka sanfɛ an bɛ tɔɲɔ min na ye ka na ye yan nɔ bi dugukolo nin ntaraki k'a bɔ an bolo an tɛ sɔn Mali minisiri min ka cɛw bɛnnen do jamana forobayɔrɔw ani dugukolokow koɲɛw ɲɛnabɔli ma a ka nin visiti laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra ka t'i ɲɛ da gɛlɛyaw kan walasa a na se ka fɛɛrɛw tigɛ ka fura ɲini dugukoloko gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen na Mohamed Ali Bachili kɛnɛ in kan a ko a b'a lajɛya bɛɛ lajɛlen ye a ka nin visiti in kɔfɛ a na wulikajɔw bonya ani sɛgɛsɛgɛli baaraw walasa tɛnfara a n'a lamini bɛɛ lajɛlen u bɛ dugukoloko lahalaya min kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛya cogoya min na ni hakɛw bɛ yen minnu ka kan ka segin u ma o ka segin u ma ko a sɛgɛsɛgɛli a n'a ɲɛɲininiw a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɛya kɔnɔ wa bin tɛ na kɛ maa si kan
farafina cɛncɛnka jamana duru minnu bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ G5 Sahel u jɛra k'u ka sigiko sabanan kɛ Bamako yan nɔ a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra laɲiniw kɛra fɛn min ye ka banbaganciya walew kɛlɛ ka bɔ farafina cɛncɛnka jamana duru ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Mariétou Diallo. Sommet Afrique France tako mugani wolonwulana tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana kɔnɔ ko G5 Sahel an ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye o jamana duru in jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen bisimila Bamako kɔnɔ yan ntɛnɛndon sɔgɔma o baaraw koromo karila an ka Centre International de Conférence de Bamako la CICB kɔnɔ kumaɲɔgɔnyaw bɛna boli min kan o ye ka banbanci jɛkuluw kɛlɛ ka bɔ ni jamana duru in kɔnɔ n'o ye Mali, Niger, Burkina Faso, Chad ani Mauritanie ni ɲɔgɔnɲɛba in bilala minɛn kɔnɔ ka bɛn ni kulu maramafɛtigiw ka banbanci wale ka ɲɛsi kan mɔkuma Gao kɔnɔ an ka kɔrɔnya fan fɛ janvier kalo tile 18 ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu y'a yira k'a fɔ k'olu haminakoba dɔ ye su ani tile banbanci wale kɛlɛli ye ni sommet babusen min ye n'o ye thème ye o de ye Mali kɔnɔ bi lakana bɛ lahala jumɛn na ani a kɔlɔlɔ jamana ninnu kɔnɔ. Président Ibrahim Boubacar Keita ale ka bisiminali kɔfɛ kuma dira Idriss Déby Itno ma n'o ye G5 Sahel président ye ani Chad président a ye miniti kelen taasi bila kɛ ka ɲɛsin janvier kalo tile 18 furew ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin partenaires techniques et financiers ma n'o ye mɔgɔ minnu b'u dɛmɛ ka se ka banbanci wale kɛlɛ nin sommet du G5 Sahel a bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛma caman kɛ ka fɛɛrɛ kuraw ta walasa ka banbanci mɔgɔ ninnu gɛn ka bɔ Sahara jamanaw kɔnɔ. Dɔgɔkun saba o tɛmɛnen kɔfɛ baarabilancari la min daminɛna janvier kalo 9 Mali magistraw ka lapasajɛkulu SAM ani Sinima u jɛra ka baarabilancari jɔ fɔlɔ baarabilancari a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye yɛlɛmaw ka se ka don u ka baarabolodaliw na u kɛcogoya la ani u ka sarako bɛɛ lajɛlen na Ousmane Sogore ani Fatumata Doumbia u sera ka fɛn min sɔrɔ ɲɛma in da lapasajɛkulu ɲɛma an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. An ye sigi ka fɔ kɛ ni ye sababu ye an ka Mali bɛɛ lajɛlen fo parce que Mali bɛɛ wulila k'i jɔ ka se an ka diinɛmɔgɔw ma ka se Bamako sigibagaw ma ka se jɛkulu ma jɛkulu minnu ye lafasali tɔnw ye n'a bɛ fɔ ma ko association de droits de défense des droits de l'homme minnu ye alors musow ka syndicat tɔnw ye mun ye an ka laadalamɔgɔw ye n'o ye jeliw ye bɛɛ lajɛlen de wulila o wuli ka jɔ kɛ sababu ye sigikafɔ min tun tigɛlen bɛ anw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o sigikafɔ ka tugu donc sigikafɔ tugulen an ye fɔli kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɛfɔli kɛ ayiwa bibi in na bɛnkan dɔw sɔrɔla an ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan minnu sɔrɔla an ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o bɛ tali kɛ sagako la mais bɛnkan dafalen jɔnjɔn tɛ an ni u cɛ sagako la kuma tɔ kan ka taa ɲɛfɛ o ko kan ka sen hali bi voilà bɛnkan dafalen cɔyi tɛ an ni u cɛ sagako sira fɛ indemnité fila bɛ yen ayiwa an ye bɛnkan sɔrɔ o la indemnité kelen bɛ yen an ma bɛnkan sɔrɔ mun bɛ cogo si o la ayiwa min kɔni ye an ka laɲini min bɛ tali kɛ sɛbɛnko sira kan n'an b'a fɔ olu ma ko décret ani électure olu fɛn o fɛn filɛ nin ye an bɛnna o bɛɛ lajɛlen kan donc an bɛ se ka mun fɔ bɛn sira fɛ o ye nin an na bɛnnen bɛ ka bolonɔ bila kɛ mais gɛlɛyani dɔw donnen bɛ baara kɔnɔna na an jɛɲɔgɔn SAM ka tɔn kɔnɔna na dɔɔni gɛlɛyani dɔw bɛ yen ayiwa an ko k'a fɔ an ka laɲini ye bɛn de an ka laɲini ye kelenya ye ayiwa an kana na a kɛ kɛcogo dɔ la tiɲɛ don o gɛlɛyaniw bɛ yen mais gɛlɛya kojugu tɛ a tɛ anw hamina ko bɔ an bɛɛ lajɛlen cɛsirilen don ka se cogoya min na a ka teliya la an bɛ se k'an bolonɔ da sɛbɛn ninnu na voilà mais gɛlɛya ninnu tɛ se ka kɛ ne ka hakilina la gɛlɛya jugubaw ye mun bɛ se ka na hali dankari kɛ sigi ka fɔ wolola ko minnu na min bɛna se ka dankari kɛ olu la non an bɛna sonsoro kɛrɛnkɛrɛnnenya na fasodenw kama jamana kɔnɔdenw kama wa an b'a fɛ u ka kɛ seere ye a wagati min na sisan an b'u kɛ seere ye a tɛ k'aw kan ka laɲiniw sabatira bɛnkan kɔrɔ tɛ k'a fɔ alors fɛn dira an ma an y'a minɛ k'a bila an kun o tɛ o ye mais bɛnkan kɔrɔ k'a fɔ an sɔnna an bɛ a wuli ka bɔ yen sani taalen ɲɛfɛ sigi ka fɔ ka continuer an ni ɲɔgɔn cɛ n y'a fɔ an y'a dabɔ jamana kɔnɔdenw ka lafiya kama an y'an miiri faso la an y'an miiri mɔgɔ o mɔgɔ nana sigi ka kuma an ye o bɛɛ lajɛ n'an bɛ olu bɛɛ ta k'a jate minɛ k'a kɛ olu kama k'a gulon k'a kɛ jamana kɔnɔdenw kama k'a kɛ an yɛrɛ ka fasoden ɲumanya kama mais sigi ka fɔ bɛ continuer tɔndenw sɔnna k'a fɔ an b'a gulon mais a bɛ gulon ni alors
a gube hukumu min kɔnɔ ayiwa olu ma latigɛ an fɛ fɔlɔ n'an y'o latigɛ wagati min na an b'o kɛ lasede ka se olu ma en même temps o bɛ lase jamana kɔnɔden bɛɛ. Jagokɛlaw ka soba Sisim a ɲɛmayaso u ye visite boloda ka ɲɛsin sugujɔ baara dɔw ma sugu min ni a bɛ na jagokɛlaw bisimila jagokɛla minnu ni olu lawulila ka b'u sigiyɔrɔw la ka sababu kɛ déguerpissement ye Amadu Kamara ani Samba Traoré u bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ o ko kun kan. Mali minisiriso min sigilen bɛ jagokɛlaw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma ani sɔrɔ tigilamaw ka tɛmɛ ni jagokɛlaw tɔgɔla soba ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali ani jagokɛlaw ka tɔnba minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan yasa ka fura ɲini maa minnu bulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'an b'a wele ko opération de déguerpissement siraba kandaw la ka sigiyɔrɔ ɲini ka d'u ma yasa u k'u ka jago baaraw bɛɛ lajɛlen sabati o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen in na. Sɔgɔma in na an filɛ kɛnɛ min kan o ye sugu kura de kɛnɛ ye mais sugu min don an b'a fɔ k'a fɔ nin ye sugu min ye mɔgɔ minnu wulila ka bɔ siradaw la mɔgɔ minnu ka yɔrɔw cira wagati tɛmɛna an y'u ka yɔrɔ cilen an y'a recensement kɔnɔna na ɲamari kɔnɔna na chambre ye yɔrɔ in ɲini commune 3 ni dugutigilakaw ni gouvernement fɛ yɔrɔ in dira chambre b'a baara la an filɛ o de kɛnɛ kan. Donc a kɛnɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kɛnɛ tɛ dɛ commerçant de ka kɛnɛ don ani mɔgɔw fɛn fɛn wulila commerçant dɔrɔn tɛ parce que transport mɔgɔw ka yɔrɔ dɔw cira an b'a fɔ métier min ye chambre de métier olu mɔgɔw dɔw fana tɔɲɔna nɔfɛ u bɛ tɔɲɔna ko in na c'est à dire ko in na bɛɛ de sɛgɛnna a la bɛɛ de ɲanina a la mais an sera ka mɔgɔw la calmer mɔgɔw y'a faamuya parce que jamana cogoya kama a tɛ ka fɔ fɛn wɛrɛ kama de jamana cogoya kama bɛɛ y'an faamuya. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko jagokɛlaw u lawulilen kɔ ka bɔ u sigiyɔrɔw la u ka ɲɛmɔgɔw n'o ye Chambre de commerce d'industrie du Mali ye u ye wulikajɔ bonya yasa ka jagokɛla ninnu sigiyɔrɔ wɛrɛ ka ɲini ka d'u ma min bɛ na kɛ sababu ɲuman ye sɔrɔ yiriwali u ka sabati u bolo. An ka bi sɔgɔmada in na visite kun bɛ rencontre dɔ de kɛra an fɛ d'abord chambre la a bɛ kalo damadɔ bɔ aw yɛrɛ b'a kalama madame le gouverneur opération dɔ daminɛ Bamako yan nɔ ko opération de déguerpissement les artères ani territoire sirabaw ka mɔgɔ lawula kan mais o sen fɛ chambre kun ye commission dɔ créer a fɛ yen nɔ ko k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ ka wuli ka bɔ siradaw la u ka nombre dɔn ni cɛli mun kɛra k'a da dɔn ka sitiw fana identifier minnu bɔra siradaw la u bɛ se ka taa bila yɔrɔ min na an ni maires bɛɛ jɛra ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. O kadira kɔnɔna na u ye wɔrɔ minnu ɲini ni u taara u ɲɛ da u kan jagokɛla maa 400 ani dɔɔni sigiyɔrɔ ɲinina ka d'olu ma a tɔ u ka fɔ la u bɛ ka wulikajɔ bonya yasa bɛɛ lajɛlen ka i ninyɔrɔ sɔrɔ a ko la. Mun tɛna place sɔrɔ yan k'a f'u ye k'a fɔ ko u ka hakɛ to ko nana cogoya min na ni fɛn mun sera ka sɔrɔ waati mun na baara bɛ kɛ n'o de ye a tun ka d'an ye bi o k'a sɔrɔ yɔrɔ ninnu bɛɛ sɔrɔla y'a denw ma an bɛ bɔ nin chantier la an bɛ taa nin chantier na an bɛ bɔ nin chantier na an bɛ taa nin chantier mais malheureusement an ye commune 1 commune 2 commune 3 commune 4 commune 5 commune 6 écrit yɔrɔ ma sɔrɔ mɔgɔ si bolo kɛnɛ jɛ k'a fɔ ko mɔgɔ ta tɛ na an bɛ se ka partenariat kɛ nin o ma sɔrɔ a la n'a bɔra ninnu commune 2 la commune 3 ani commune 4 hali sini ni commune wɛrɛ ye kɛnɛ wɛrɛ yira an na ani commerçant bɛ sigi yan ka d'an ye a bɛ bɛn an ma an bɛ plan k'a la n'a kɛra Dawuda ye wariko tɛ problème ye an fɛ n'a kɛra Dawuda ye wari tɛ chambre bolo mais fɛɛrɛ b'an bolo ka wari sɔrɔ ka dɔ yɔrɔw la sinon wari t'an bolo mais fɛɛrɛ b'an bolo ka wari sɔrɔ ka yɔrɔw jɔ a kɛra Dawuda ye marché rouge wari sɔrɔla an bolo a bɛ san 2 bɔ a dalen bɛ banque la o blocage bɛ yen nɔ n'u sera ka débloquer yanni kalo 2 cɛ a pose bɛ daminɛ n'o sera ka sɔrɔ o bɛ mɔgɔ 100 de ta maa 100 o plan bannen don ka ban yɛrɛ et le plus important parking b'a kɔnɔ dugumala la a bɛ mɔbili 200 ta a bɛ sugu ko problème parking bɛ régler bɛɛ b'a dɔn bi n'i taara sugu la parking tɛ yen mais marché rouge kɛtɔ ka jɔ an y'a prévoir a ka kɛ niveau 7 ye mais niveau 5 ka kɛ niveau 2 ka kɛ dugumala la niveau 5 ka kɛ sanfɛla ye ni autorité sera ko o problème régler yanni kalo 2 cɛ ou kalo 3 cɛ an bɛ poser première pierre da en tout cas 15 à 18 mois après a bɛ inauguré mɔgɔ bɛ don a kɔnɔ. Nin baaraba ninnu n'a laɲinina chambre de commerce fɛ u ko k'u dalen b'a la ko ni ala sɔnna a ma ko jagokɛla fɛn fɛn wulila ka bɔ a sigiyɔrɔ la ko sigiyɔrɔ na sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen don nataw la.
o de bɛ dan sigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ aw ni cɛ aw ka ɲamadali la aw kan bɛn ni ala sɔnn'a ma